From Pan-Africain de Media nin ye kunnafonidilaw ka kɛnɛ ye kunnafonidilaw minnu bɛna bɔ farafina ani farafina côté min wele ko arabula n'o ye Maroko jamana ye n'ale kɛra jamana min na a wele bilala ma kɛrɛnkɛrɛnya la n'a bɛ f'a ma ko pays invité nin ko in na n'i y'a ta k'a lajɛ baara ninnu kɔni n'u donna an ka jamana in kɔnɔ précisément tubabukalo o tile 3 ni u b'a wele ko 3 juin ka taa bila n'ala sɔnna ma tubabukalo o tile 6 n'o ye sibiri nata ye ka taa bi araba la ka taa bila n'ala sɔnna ma sibiri nata la ni kunnafonidilaw kɔni ni ɲɔgɔn ye ba ninnu ni sigiliba ninnu ni takasegiba ninnu ni hakilijaboba ninnu o bɛna kɛ fɛn damadamaw ka fɛn minnu bɛna jamana précisément Mali ko kunkɔrɔta ani ka jamana kunnafonidilaw kunkɔrɔta ka tila ka farafina kunnafonidilaw ko kunkɔrɔta précisément a bɛ fɔ jamana minnu ma ko AES o kunnafonidilaw ko kunkɔrɔta n'i y'a ta k'a lajɛ ni hakilina ninnu kɔni dabɔra fɛn kelen pewu de kama kunnafoni di n'o ye farafina ni Sahel ta ye o ka kɛ an yɛrɛ ta ye maa si kana na kunnafoni d'an ma kunnafoni min ni a hakilina b'a la ko kan an yɛlɛma don mɔgɔw ka jateminɛ mɔgɔw ka miirina la ani mɔgɔw ka faamuyali la o de la an ka jamana ɲɛma précisément o ka premier ministre o kɔni tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye général de division Abdulaye Mayiga ka taa fara ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ précisément kunnafoni ko ma n'u b'a wele ko Alhamdu Ak Eliane a kun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara an ka jamana kunnafonidilaw ka ɲɛmaso o kɔni ɲɛmaba n'o ye Elhaji Banjugu Dante ale kun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara kunnafonidilaw précisément u ka i n'a fɔ AES kunnafoni diyɔrɔba min bɛ u ka coordinateur ba o kun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Mali jabaraniso ka directeur kɔrɔ ye n'u b'a wele ko Salifu Sanogo ale kun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara an ka cɛkɔrɔba n'o ye Matar i n'a fɔ Matar Faye ale fana kun bɛ kɛnɛ kan Matar Faye ale kɔni ye kɛra maa ye fana maa min ye conférence inaugurale kɔni k'o kɛnɛ dayɛlɛ n'o ye kunnafoni di ko bɛɛ lajɛlen min bɛna kɛ ko in kɔnɔ ale kɔni y'o kun ale y'a dayɛlɛ o de la Alhaji Banjugu Dante a kɛlen ka kuma ta a y'a jira ko ale kɔni ka laɲini o de ye kunnafoni dila foyi kana gɛlɛya sɔrɔ wa kunnafoni a ka don ba la kunnafoni ka kɔrɔta kunnafoni a ka kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ sɔrɔ cogo ɲuman na wa ko moyen ka di Mali kunnafonidilaw ma an bɛ se k'a to baara bɛ se ka ɲɛ o bolo cogoya min na kunnafoni ka d'u ma a waati la a y'a jira fana k'ale b'a ɲini ko farafina kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ka kɛ o hakɛ kɔnɔna na ani AES kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen a y'a jira fana k'a fɔ ko a ka da ale ye maison de la presse o de ye kunnafonidilaw ka soba k'o tɔgɔ kɔni ka da an ka cɛkɔrɔba la cɛkɔrɔba min banna n'u b'a wele ko Hamayi Sise Hamayi Mahamani Sise ale kɔni tɛmɛna ka to nin cɛsiri ni ka jɔ nin baara in na o de la Alhaji Banjugu Dante k'ale ba a laɲini ko a tɔgɔ i n'a fɔ maison de la presse kɔni k'o tɔgɔ ka da la a ka fɔ ko Hamayi maison de la presse Hamayi Sise ko o de ka di ale laɲini kɔni a kɛra fana ka ɲɛsin farafina ɲɛmaw ma a na farafina denw bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ Alhaji Banjugu yɔrɔ walasa baara kɔni a ka nɔgɔya kunnafonidilaw bolo o fana kɔfɛ an ka i n'a fɔ coordinateur ba n'o de ye AES coordinateur ba Salifu Sanogo ale ye kuma ta k'a ɲini ko farafina kɔni ko kuma minnu bɛ ka fɔ ni dɔw bɛ k'a fɔ ko Europe jamana ani Ameriki jamana k'olu fɔlɔ de ye kunnafoni di ko tiɲɛ tɛ bi tiɲɛ tɛ sini ko mɔgɔw hakili bɛ a bɛ fɔ waati min ma ko 200 i n'a fɔ a bɛ fɔ waati min ma ko kurukanfuga charte waati ko o waati ko o de ye waati min ni kunnafoni di kɔni a ba dɔnna parce que o y'a sɔrɔ charte minnu dira a dira maaw de ma k'olu ka kunnafoni kɔni lase population ma donc Sunjata kɛlen ka fanga ta o waati a y'a jira fana k'a fɔ ko farafina yan k'an t'an kun si maa ye koyi ko sabula ni moyen ko tɛ ou bien ni hakilina jugu tɛ ko an de ye maaw ye maa minnu bɛ se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni kɛcogo ɲuman na wa ko an k'an cɛsiri an ka wulikajɔ kɛ an ka baaraw kɛ a kɛcogo ɲuman na Matar Faye ale kɔni ye cɛkɔrɔba min ye kunnafoni baara kɛ a mɛnna a bɛ san caman bɔ ale b'o baara la ale kɔni ka i n'a fɔ intervention o kɔni bɔra fɛn caman kan particulièrement a ye kuma minnu fɔ kunnafoni dilaw bɛ se ka sɔrɔ kɛ cogoya min na o bɛ se ka laɲini kɛ cogoya min na o bɛ se ka baara kɛ cogoya min na wa a y'a ɲini k'an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma Mali AES jamanaw précisément
jamana Mali Burkina Faso ani Niger kata farafina jamana tonunga kangan tika di nyoma kunnafoni dilaw surtout kanga to kunnafoni passé nyoma ko mashi kana nga kunnafoni di mashi nye tuguni ko anga fere be sigi senga fere misaka to anga kunnafoni bi saka di chogo nyumana wa aya jira fana ka fo ko ale ka lanyini miye o de ye anga donc réseaux sociaux ko be saka ke sababu ye sababu mi kunnafoni dilaw ka bara dafa ubolo ma manga ke fe mi bi kunnafoni dilaw ka bara la tunu ko to saka ke fe ko kunnafoni dila kanga ke maye ma mi bi kunnafoni sega ka a jenrere ka bo ka bin ka nyenyini ka nyedon ka nyesoro wa kanga hakil to la ko sobe nambora wala ambita kuma in koni bela jeli ko bela jeli kuncene mambe sa ode anga general de division no oye Mali premier ministre Abdoulaye Maiga ale koni ya nyini ko kunnafoni dilaw bela jeli ku chesilu ka barake ladria ani famille nyuma konana wa ku ka kunnafoni nyini ani chego nyuma na ku kana som feu ka maka kunnafoni taka barake nai wa kale ba nyini ko anga jamana nyema ya hakilna saba minta ko Mali koni dew ulu ka ko tinya nyanabo mashi feni Mali dew rate wa mashi ta fena kanga ta ni siraife mashi fana tanga horanya ma fena mashi tanga hakilna fena mashi ti anga choix stratégique kan ko dongo kan bele jeli kan chesidi kanga o kuma kan ba saba ngoni kudo bala wa ko Mali ka horanya ni malika yelma horanya ni malika dambe ani malika ina fo jinal tige ko obi Mali de bolowa an kono fun dilo fana kangan jija angan chesero o barafe nala sona mani bara nun ko ni bina ke barawe baramo bina to wele kando bina bo Bamako o wele kan bina ke sababu mi se ka to ni kono funi dila farafina ta bebe se ka barake no wele kan nyuma wa nala sona ma bara nu bena ke tlenani konana wa a chesiri na wulika jo na bara ko ko ne be maison la presse de bolo anga jamana nyema no ye general de division Assimi Goita ko ale koni ka plutôt général d'armée Assimi Goita ko ale koni ka wulika jo na ka bara koni ko obeni ko ngono ko ka deme ba ma ko sebe akono premier ministre general de division Abdoulaye Mega ka deme ba kono anga institution be ka deme ba kono fogata afara anga ministre ka minga barnya chilembe kono foni koma no ye alhamdu ilian ofana ka deme ba konana wa ko Mali kunnafoni dila be ka deme ba kono wa feceru bele jele representer no ni ko ina kata sabini kala wala foka tabla kuma kala wala foka tabla jabola wala foka tabla maamunu be réseaux sociaux sanfe ni bele jele kumbini keneka wa wuliga joni bara ko ni bina damna de sa min be ka to bara no ko ni bini chogamna dala sonama bita tamene ko fe sinu sokoma amba dado tuguni naganye kononto foka tabla sibiri don wala fela ko ni be kunche min be ka to kunnafoni nyuma be se ka se Mali ma jogo mina wala ninde kunnafoni yemunu sorola cedo daw Amadou Sala Touré fe kala se awma groupe lumière au tola